Très bien, au minute siga utengine sibiri ka kwa jamuka mandi fle mim dabole me mali shifina ka mani abe wole na nzarakana jeunesse développement ni ale chungutolai akwa jabrani kan kairala ka fo ambe sibiri la aywa o kadra konnana jeunesse développement aba delikura ma ni oyi ka sika shifina ka wole kana plateau kan ka sika kuma ni oyi chugumna ka masala u ka barabulu kan menu nu yiri wara u ka bara konnana ka olu wele kana u ka suya fanyana wiri wara kono cogo jumena minu fana be ka baara kɛ hali bi n'u tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ minu fana n'u dogolen do ni diɲɛma t'u dɔn an b'olu fana wele u bɛɛ bɛ na an bɛ masala u ka gɛlɛyaw n'u ka ɲɛtaw kan raison pour laquelle chaque samedi an bɛ babu in sigi ka se ka o jamukan in ɲɛnama cogo min na ayiwa an ka bi babu o de ye ka se ka baara k'i yɛrɛ ye yala a bɛ se ka kɛ sababu ye ka ni l'auto-emploi peut-il assurer l'indépendance économique? Donc, au cadre qu'on a un chiffre flaoué, animé menajeka masala babu kan, ou bebu ou dado au cas quotidien. Kengenala anga mafolo, allez monsieur Sana Atalaye, allez chiffre nakaye, abe bara chamanke homme d'affaires do, nga sigirobe Cameroun jamana de ka douala kengenala. Allez di fana Maliens ka la sigide mimbi ni oyi Haut Conseil des Maliens de l'extérieur oluka dankan allez oluka nyama yi Cameroun jamana kan aywa anya wuli ananga wuli jabini ala sonoma bina dado femini fembe talike baraw kan gelaminu fana bu u kan Cameroun jamana kan ni fana ale rebe bara min ka bina dado olaka doni fo anyemi mato amseka adon chugo mina ani fana tungula taka abna dado ala fana hereni gelaminu be sorala yala kadi wal mamandi abe doni fo o fana la ni ala sonoma monsieur tala assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh monsieur Sibi kodi bashiti la ma bash futina herako ayi wuli na nanga jamukan jabi wuli di jabi jamukan kono ajira yin ni ala sonoma be Cameroun ka be fo ikilen tola alhamdulillah sona me sigi ba so inshallah ama maflala ali ambelma ke fana yi Daouda Traoré di Daoud électronique, il est électronicien ni oye barami radio ni mobile ni na mo konna la bi ba ka fo écran ni na mo be siga kono ali wo bara de ke bara chama abo ke fen metali ke dépannage kan abo fana ke radio ko ta fan la télé ko ta fan la fen chama fana chiffre na ke aji jalo no ko sobe aya fana wuli na nga wuli jabi salam alaikum c'est Traoré. Wa alaikum salam ta'ala barakatuh Sirbe. Kodi bashiti la? Non, pas fouiti. Je crois que inananga wulili jabi tout d'abord a jera infolo ka d'ailleurs on a jaya ou kan ka ubela ni Shirifla TV wuli bla mama aywa ubeban segere o kadra konna amba fla be fo dante fulimina ibi bara mi kenya la sura masoni yere bi dado ka bara ula sabla bi na ko bara ma o ba fe ko sobe bi ma chama fana ba fe ka ke lexi konna la na ko bara nte lexi konna ka gele krengena la mobile konna una ni ala sona masoni bi dado ke bara ula Shirifla jabon san fe ali bi amba fo na o bala ka jeunesse développement de fleni watila fo murwa bula yamno andagaro la aywa amina nyishi ambalma ke mani be wu chien folo e anga jam kan kono alors en Afrique donc monsieur Sana Atala donc je sais que émission ka danga plateau kambi alhamdulillah monsieur gari kosebe bi kosebe alhamdulillah mba fo ka wala nyondo mr fula mo bela jele fo mire fo monsieur Sidibe di ba nana fo bi ibe ka en ke kanye kosebe an nyogon soro étage ndoro keneka yande ma nga barala kosebe a jarañ c'est ça alhamdulillah ne to Sana Atala ne premier vice-président au conseil des Maliens établi au Cameroun bon ni sera Mali kono ni watina Malien munu si me Cameroun nana luka kuma kan de lasé d'accord ou de 46 juillet oh mi fol lasé Malien fe Cameroun nga folu bela jele d'accord ka damene dola Yaoundé biato Cameroun bela jele nga folu baye d'accord oh anna luka chikande kanuka chikase kuma mbanda kono bi o Malien ka kuma kande mun si Cameroun très bien alhamdulillah o jera ko so nangu ibu Cameroun ka yira mawla ka fu Malien de ngai sigiro be Cameroun de ibu bara min fana la ka fana ki dadu ka bara la parce que là i bora ya no gata na flo de ngini Cameroun jamana kan kengena la monsieur Atala ibe muneke e muni se Cameroun jamana kan alhamdulillah Cameroun jamana kan ne sera Cameroun jamana kan 2004 d'accord ne bora malla
2004 ka taa Cameroun. Bon wari in c'est Cameroun. D'accord. Ne yɛrɛ tun bɛ bɔ Cameroun kan mun bɔra n ko n bɛ taa Angola de. Bon ala y'a kɛ n sigiyɔrɔ nana bɛn Cameroun ma. D'accord. Bon aventure kɔnɔ gɛlɛyaw b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Ni mɔgɔ ko aventure ka nɔgɔ a ma nɔgɔ. Ni ala y'a nɔgɔya mɔgɔ min bolo i b'a fɔ alhamdulilayi. C'est ça. Mais tunga fana tunga ti damɛ de ma a bɛ den sɛbɛ fana dɔn. Oui tiɲɛ. Voilà bon 2004 an sera Cameroun 2004. An ye baaraw caman kɛ. Fo kana kɛ an sera ka an bolo minɛ yɔrɔ sɔrɔ. D'accord. An ye étape caman kɛ ka se an filɛ niveau min na. Bon Cameroun yɛrɛ ne yɛrɛ bɛ baara min kɛ Cameroun. N ka baara yɛrɛ sigi mɛ nɛgɛ baara de kan. D'accord nɛgɛ. Nɛgɛ. D'accord. Parce que Cameroun an ka baara fanga ye nɛgɛ de ye. Bon Cameroun nɛgɛ baara évolué kosɛbɛ. Ok. Ka tɛmɛ yan kan. An ka nɛgɛ baara évolué kosɛbɛ. Ok. Parce que ye i sigilen soto bɛ se k'i wele ka se ka nɛgɛ caman d'i ma camion 10 camion 3 ninnu bɛ se ka nɛgɛ d'i ma. D'accord. Bon ani yɛrɛ bɛ denmisɛnninw bila yɔrɔ la ka nɛgɛw san n'a cayara u bɛ se ka camion n'a cayara sisan u b'a charger camion u bɛ na n'a ye. Bon ani Libanɛ dɔw baara kɛ olu ka soto bɛ yen u bɛ nɛgɛ san sur place u b'a fourni sur place. Bon ani Libanɛ dɔw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. Fɔlɔ an bɔnna yen kɔfɛ ka taa mais État nana Cameroun État nana jateminɛ o bɛ jouer jamana kan. N'a fɔra ka nɛgɛ san ka bɔ n'a ye a bɛ jouer jamana kan. Bon ko nɛgɛ tɛ bɔ bilen mɔgɔ b'i fa ka nɛgɛ baara i bɛna usine installer i b'a fourni sur place i bɛ employé ta jamana kɔnɔ ka baara kɛ. Très bien. Voilà. Nɛgɛ modèle jumɛn de don? Bon ni ko nɛgɛ en majorité nɛgɛ en matière ka ca nɛgɛ fin b'a la. Bon dɔw b'a fɔ ko cuivre nɛgɛ bilen o fana b'a la. Bon branche fana b'a la. D'accord. Fugan fana b'a la. Mais n'i ma don a kɔnɔ i t'o matière ninnu bɛɛ dɔn quoi. D'accord. An b'a bɛɛ wele ko nɛgɛ. Ok. Mais ni fɛn ninnu bɛɛ b'a kɔnɔ a bɛɛ n'a sɔngɔ don a bɛɛ n'a valeur fana don. Voilà. Très bien. Ni ala sɔnna ma min ɲininka sɔɔni i y'a fɔ komi i ta Cameroun jamana kan i ko nafolo ɲini de i ta yen nɔ. Alors de 2004 à nos jours cela fait maintenant 19 ans. Maintenant i bɛ Cameroun jamana kan a ka kan k'i ɲininka hali bi gɛlɛya minnu sɔrɔla i ta waati ni sisan cɛ mais sɔɔni an bɛ segin i ma an bɛna ɲɛsin an ka invité filanan ma ni o ye monsieur Traoré. Alors c'est très important aujourd'hui, sabla émission avec la vocation de l'émission Jeunesse et Développement, c'est d'aller à la rencontre des jeunes, partout où ils sont, car donc, be bara minuke, be gela minu sur bara dakuna, et ou be demechugo jumena, et y a la jamana kanga mun demetaka ni chifina kauma, parce que là, on dit chaque fois que ku jamana signé sigi au be chifina kaou de boulot. Alors, au fin flena au be boula barakela ye. Et que baramike oui électronicien là et électronicien. Alors aujourd'hui m'a fait cadeau d'akunya qu'il n'a dron qui êtes-vous aujourd'hui John Mrob c'est qui de Tchoukou Jumena. OK. Jaran ko zobe sirbe mais cheruf la baragala befu. C'est ça. Ka damene duguma fo sanfe. Sirbe yere be fo kosobe. Vraiment c'est vraiment il est courageux don ko sobe quoi. C'est ça. Bon ne Daouda Traoré. D'accord. Mais bébé on le Daou. On donne le Daou de la RE quoi. Bon mais mobile à radio nous n'est que OK. Tout ce qui est appareil électronique. Voiture nous connaissons. Ouais. Bon kani caméra nous ne fait molu de que. D'accord. Bon chama men don ala quoi. Bon bara in kono si samba kono akachani santani koy. D'accord. Bon. OK. Donna la kosobe quoi. D'accord, donc mobile radio on il a faut écran mbeke mobile kono. OK. Appareil fait mobile kono. D'accord. Amou installé nous tient à faire un bouclan. D'accord. Voilà. Très bien. Aïrala ka fo kibika bare ndo kosobe o de cadre konna na fana gongo antenne ko da atindala anga monsieur Traoré wili kana ka expérience partagée avec les autres jeunes, c'est très important également parce que là il va peut-être que jeune minube no way ka fo ko bare ni parce que si ga bara do way ka fo peut-être na fa chamantala mais dites-nous muna e bare kanu. Bon bara ne bara kanu depuis nga dogon quoi. OK. Voilà. Bon école kofé nya nyanyini ka baranke parce que on korogade pambake. Bon ikomi ale makalan. Bon
grâce à Dieu ne sera ka doni kala. D'accord. Donc n ye kalan dɔw kɛ baara in kɔnɔ. OK. An ye formation dɔw fɛnɛ kɛ. Donc o yɛrɛ de baara in kanu don na. Ni wulila ka se ka baara in ta ni n bolo fila ye. D'accord. Voilà. Très bien. Alors, en défaut, là, jeunesse développement plateau quand un RFC ko seventia domina en ignorant y barami irana y bolla barami ke effectivement y prévu irana donc bayra ka fo bolla barakela be benika baradonga ni be barami de iburi donc c'est pourquoi en bas fo nous on encourage l'excellence parce que là aujourd'hui il y a jeune tiama oui do barakono parce que kafoku karsa dona la enfant avait do la otanya ni e ka mobili tiana bi garage la kafoku imogo be mécanicien nyana la bomako ibe fibe konna fili kafki mogo be électricien nyana la bomako ibe konna fili parce que bekara e kaba mais ote kafoku beba don fana donc c'est très important aujourd'hui ebe baramina ni ay mogo sola kafoku comme monsieur Traoré abaka bara donc ça veut dire que il a prévu ira donc sinon mogo chama be karu konna o ka garage be no o be prantou be konga bo bara la ku be bara famu ka so ma bara famu donc ni handicapé baye bibina Mali chifna comme parce que aba entretien. Donc merci beaucoup. Merci. Alors monsieur Atala Anya Fongo ici le Cameroun Jamanaka Ikokoyi homme d'affaires, vous êtes le vice-président des Maliens établis au Cameroun au compte du Haut Conseil des Maliens de l'extérieur. Alors aujourd'hui Nango Tumarata Ayomuneira est là au juste. Tout le temps qu'on a monté dans juste avec de la juste parce que tout le temps en majorité avec la d'accord parce que ni il me fait mon ni mot soro OK et le boulot ni pour ta tout ma fait c'est quoi soro mais n'a famille à quoi c'est vrai ami bara chamanga jamana ko fait na ya ka jamana kono OK ami se ka fin soro parce que ta vendre là et tout son bara me façon kono avant de bodo ke ouais mais nous OK façon kono aka chala fe binya soro la voilà ni mo soro ko yoro famille do wi bo tout ma fait ta la ko c'est voilà. Alors aujourd'hui il est comme jamana kan et c'est comme une fois ici finion oui mais nous fana avec en flé parce que quand il a fo daga sunro au clé bana PPU. Alors vous avez osé Mali kono ka fokia nyingine ki manya sur hôtel mais beni dakane do alors e bara mina bibina yala bara imbega ke sababu nyuma imawa ay bara ibseki i dadu anafa wala doni bon alhamdulillah bara akrane bulu sawu nyuma akra sawu nye ko chamanga bara na d'accord nya fait on sura là kan balmo deme kan jenyon deme ala o nya du jo akono Mali kono Mali ko fe mo chan fana bi ne ka bara fana olu fana e mi do ka chan ni mo fe bara ka chan wi bara chan fana kala ouais Mali kono ani Mali ko fe ya bara kolonte bara ni ya mine e ka to bara fana kanu ka dula parce que ni bara wona kan dula il se ka ke kan nafa sura la c'est ça voilà sinon ne ka bara bi yorona bi Cameroun malien en dehors de ce qu'on a ka débourer ka war soro teliala bon ne ka bara koni na mana deuxième qu'on a bien premier na en Afrique au Cameroun OK au Cameroun d'accord et voilà Cameroun kono OK bon anga mwale chama be olu fana bi sugu kono u voyage ta Dubai ni Chine na OK u fini son ko fana bi war soro ko sebe bon do fana bi jama bara OK fana war soro mais ne ka bara ngoni ani seti ani war moyeti ibse ka ne ka bara nke mais ne ka bara fangala bara lila bon fangala bara bala mais espérance fana bala d'accord fangala bara bala espérance bala bon comme ni camion ça parce que bala c'est ka mo ko camion firima il vous dépièce il va pièce ferré donc c'est ka moli fana firima il va se moli re eta kain ati va firima il va dépièce il va ferré c'est ka kutu fana ferré OK yakumala donc on est mis en Dubaï quoi c'est en quelque sorte comme ça non on t'a Dubaï il va doit moli boli moli a sengé moli va déranger aba ferré va moli croix soro ni ne ka wora ba firima on a nyogo on do be promba dala ba ka moli ferré bon il va se sauter do fana be uta fight là ou bien matériel croix on va faire comme matériel croix ferré d'accord ou fana firima sauter do bien comme sauter fana be na wisra do ni gedron do OK olu fana no bina ta 6 ans ou c'est quoi matériel ferré on a nyogo abu 100 nous venons de passer pièce la feu
a b'o bila nɛgɛ fin na mun passe pièce la a b'o feere mais ne t'a ɲɛ dɔn e b'a bɛɛ fara ka taa bɛɛ feere sauté la nɛgɛ la mais n'i b'a ɲɛ dɔn sisan mun ye importance ye i b'olu bɔ a la olu feere pièce la o la i bɛ nafa sɔrɔ a la. D'accord. Très bien. Donc, on va dire qu'il faut barrer konnana, mais est-ce que obstacle doit voilà, gɛlɛya dɔw bɛ sɔrɔ a la. Gɛlɛya b'a la, baara bɛ gɛlɛya b'a la parce que a gɛlɛya yɔrɔ ye mun ye n'i t'a ɲɛ dɔn i bɛ se ka taa mobili dɔ bɛ se ka na fɔ k'a bɛ ka mobili feere ma e b'a san a tigi bɛ se ka carte grise yɛrɛ dir'i la mais n'i ma vigilance sɔrɔ k'a lajɛ est ce que carte grise b'a tɔgɔ la wa et puis a bɛ taa secret de vente fana kɛ n'i m'o kɛ i bɛ problème sɔrɔ. I bɛ se ka fɛn dɔ san 240,000. I n'a fɔ mobili sonyɛli en cas. Bon hali n'a sonyɛli tɛ. peut-être dɔ bɛ se ka taa kɔrɔkɛ ka mobili ta k'a feere ma ou bien dɔ bɛ se ka taa balima dɔ ka mobili ta k'a feere ma ou bien dɔ bɛ se ka taa cɛ ka mobili feere ma. bon tant que ne ma taa secret de vente k'a la police la e y'a san ni problème nana wula la peut-être e y'a san 240,000 i bɛ se ka taa 100,000 fɛn dépense problème na ten. bon n'a ɲɔgɔn n'i hakili t'o la bon a ka ca Ala fɛ olu gɛlɛyaw kɔni b'a kɔnɔ. D'accord. Olu gɛlɛyaw b'a kɔnɔ yɛrɛ. Très bien. Merci beaucoup. Alors, Amagnissi Traorima, là aujourd'hui, on va donc à fond Yeshifina Kaye, Igo qui est calando, mais Kalami empêché qu'à Foko, Ikaye Kaboula Bararo Daele. Alors, comme on l'a dit, l'auto-emploi peut-il assurer l'indépendance économique? Est-ce que Yere Bara, est-ce qu'Apseka Maka Bada Ekonorayewa? Bon, yɛrɛ bara kɛn yɛrɛ bara vraiment ne bɛ ala fo ala quoi. D'accord. Parce que ma dépend foyi la quoi. Ma dépend mɔgɔ la ne mo. Parce que depuis ne bɛ bara in kɔnɔ n ka yɔrɔ dayɛlɛ. D'accord. Bon n yɛrɛ de bɛ n ka fɛn bɛɛ kɛ bon a ye fɛn dɔw lase n ma bon a ko ka ca quoi. D'accord. Donc n tɛ se k'a fɔ ko yɛrɛ bolo baara ka a tɛ nafa lase mɔgɔ ma a ye nafa caman lase ma. Ok. Voilà. D'accord. Alors mais est-ce que baara in kɔnɔna na e ko e y'a kalan donc i y'a dɔn mais baara in mun baara modèle de don i ko radio baara ka vidéo ka écran kɛ mobili kɔnɔna na alors mais ne b'a fɛ k'a dɔn baara in a caractéristique ye jumɛn de ye. Parce que la mobile qualité du ou bien n'importe quel type de voiture. Donc, était décès qu'au wa olma mobile drone edu. D'accord. C'est vrai que ngali jarain parce que ni écran non ka bo. On va sur mobile revient nani radio de. C'est ça. Voilà. Bon depuis au wati nuna ambe radio nous barake. Par exemple, il y a ce que mobile ça. Il doit avoir problème no ba radio là. C'est ça. Ou bien mobile ça n'est bolo radio c'est un problème donc. C'est clair. Donc radio qu'on est à tout faut na pièce ma soro. Sinon on se gagla. Et à femme. D'accord. Bon, il comme écran ko nous na do ala 600. Donc do be se ga mobile sans ka soro écran ta kono. C'est vrai. Donc directement ou nana we se na ma. Donc écran mini mobile nga kan en mode kala. D'accord. Voilà, donc ni be faire ka ke tuwa mina fene min kadi yere en mode kala. D'accord. Ya fam. Donc abina foni mobile do tu as l'impression que a doni au radio bora ejinadi. Voilà. Donc absuka ou adapter à la vigne à la fin. Voilà, bon et ko yere d'abord de kama. Par exemple, ani parking tiku yere barake. Dans soro mobile do be na 40 kono. C'est clair. Donc depuis parking na meta 40 kala. OK. Donc tu as l'impression qu'il y a bora izine nati. Alors on aurait de wa kala. OK. Avec caméra recul. Voilà. Mais est-ce que quelque part inconvénient de travailler là parce que là mobile do radio se ga chouin et vidéo se ga chouin il n'a faut en de la gasima anyona de la chugomina. Alors est-ce que dogasi auma ou moko be écran na kata écran faire auma justement bon auta boro don fouy est-ce que ulu dowla kololo dote ulu la ka fo ako bare kon na la wa kololo bari bo la sirbe parce que bara bena inconvénient no bon be mɔgɔ minnu bɛ dɔn olu b'a kalama quoi ne tɛ mɔgɔ ka radio kɔrɔ san n dari la cogo cogo ni nana n t'i ka radio kɔrɔ san. D'accord. I y'a faamu wa ni i nana k'i ka radio échanger n'an ye écran k'a la n b'i ka kɔrɔlen d'i ma
voilà bon a bɛ se ka kɛ u bɛ dɔw ka radio suɲɛ u bɛ na n'a ye k'an k'a san mais ne tɛ mɔgɔ ka radio san parce que fournisseur dɔ ɲi yɛrɛ bolo kan minnu bɛ n fournir radio la ok voilà donc ni nana n'i ka radio kɔrɔ ye non ne tɛ s'a ma d'accord alors est-ce que aujourd'hui k'a fɔ ko e bɛ ka baara k'i yɛrɛ de bolo bi depuis i y'a fɔ k'a mɛnna dɔɔni alors est-ce que e tɛ ka don la i ma deli k'i sigi ka ɲɛbɔ bisi fana ka ɲɔgɔn wɛrɛ fɛ k'a fɔ olu bɛ baara min na olu ye cogo ou bien e b'a fɛ ka tɛmɛ olu la ou bien est-ce que waati dɔ la comme on le dit hein, de la jalousie professionnelle est-ce que de temps en temps o bɛ n'i la ouais bon o bɛ na na baara kɔnɔ parce que i kɛra cogo cogo i tɛ se ka baara bɛɛ dɔn quoi c'est clair bon a ka d'an ye hali bi ka évolution caman kɛ baara in kɔnɔ min tɛ nin ye ouais bon formation b'o la bon a ka ca quoi ok an bɛ fɛ ka taa ɲɛfɛ baara in na ka tɛmɛ nin bɛɛ kan ok o kɔni ye n ka laɲini ba yɛrɛ ye ok parce que hali n'i ye vidéo dɔw lajɛ sur YouTube i bɛ taa sɔrɔ évolution wɛrɛw bɛ yen nɔ min tɛ anw ta in ye quoi c'est clair donc an bɛ fɛ k'olu bɛɛ réaliser ok voilà Mali la yan quoi mais i bɛ vidéo mobile dɔrɔn de kɛ mais so vidéo surveillance ninnu i b'olu fana kɛ wa vidéo surveillance ninnu n kun b'a kɛ mais i komi mobile baara in de bonyana ok o de y'a to n ye n sen bɔ ale la ale tɔnɔ ka dɔn non tɔnɔ ko tɛ en fait par exemple Siribe yɛrɛ taara ne ka yɔrɔ la c'est clair i bɛ taa sɔrɔ mobile jɔlen don aran na ouais donc i tɛna se k'i yɛrɛ retrouver mobile la k'i bɛ taa mɔgɔ dɔ ka so caméraw monter ouais donc c'est pas facile quoi donc a tigiw bɛ jigin la bon non c'est ça voilà bon bɛɛ bɛ mago b'a ka mobile la c'est clair bɛɛ sen y'a ka mobile n'i nana i ka mobile jɔ baara yɔrɔ la bɛɛ b'a fɔ ko k'a ka taa kɛ ale ka taa non je crois que maa minnu bɛ k'an filɛ o tɛ mɔgɔ kuma o ta ye k'a fɔ ko n y'a mɛn mais n yɛrɛ de taara monsieur Traoré ka baara yɔrɔ la en réalité ne ka waati dɔ la n taara yen nɔ gɛlɛya tun bɛ n kan n ka écran ko la mais n taara à la minute il a décanté la situation et ça c'était suite à un vol à un braquage voilà parce que an b'a fɔ kuma bɛɛ zɔnw bɛ taa mɔgɔw ka mobile vitre ci ka mɔgɔw ka fɛnw suɲɛ ka taa donc vraiment c'est déplorable aujourd'hui donc et monsieur Traoré alors est-ce que solution t'a bolo olu la wa k'a fɔ ko ni i ka écran suɲɛna k'i ka mobile vitre ci est-ce que o fɛn ninnu bɛ se ka dabila cogo parce que aw fana ka baaraw don quoi bon o fɛn ninnu bon très généralement a bɛ kɛ mɔgɔ minnu ka mobile la i b'a sɔrɔ minnu ka mobile bɛ si kɛnɛma quoi voilà bon n'i ka mobile bɛ si kɛnɛma yɔrɔ sécurité kɔni t'o la sinon mɔgɔ mɔgɔ ka mobile bɛ si a ka garage kɔnɔ an ma deli ka bɛn n'o cas ye ko olu ka radio suɲɛna quoi d'accord ya ou bien n'i taara i ka mobile jɔ wɔɔrɔ la mɔgɔw senna ka suma yɔrɔ minnu na ok donc ni action ninnu bɛ se ka kɛ o yɔrɔ ninnu na quoi mais a bɛ se ka dabila cogo jumɛn yɛrɛ bolo et maa bɛ se ka kisi a ma cogo di juste ça c'est le mot. Bon. Oui, parce que là, il faut avoir des mesures préventives. Parce que là, par exemple, il y a des gens qui ont écran monté mobile. Là, est-ce que solution d'autre il faut qu'alarme fait une si, alarme. Ou bien aller où là, au bel amour, bon, alarme, c'est qu'à monter mobile là. Et alarme m'est coulé. Donc là, ni magara mobile là dedans, mobile be coulé. Au be c'est qu'à ikishi ni faire nous quoi. Ok. Yeah, mais au fratou boulot quoi magala ka fama coulé quoi. Ah non, au fratou boulot. D'accord. Très bien. Au fait la solution de voilà donc alarme rola ka fona mo mobile dagale ma boulot. Voilà. Lixu ba boulot ay alarme kala. Voilà. Donc ça t'as mis parce que yoro do fona be na yoro ka dogo mo se ka do dogo garage ko effectivement va préférer ka jodala donc nyama yiba jodala ibe alarme kala voilà très bien merci beaucoup alors monsieur Atala et Cameroun ko benyabana bi douala ko benyabana bi c'est une première d'ailleurs ka fukanga mo soro ka be bo Cameroun jamana kan à Sigilembe non alors c'est déjà quelque chose de bien par le passé à un malien do soro ulfna Sigilembe jamana ko kan il faut Italie jamana kan do Sigilembe Gabon jamana kan nga imaginez do ka expérience fo a expérience do ba malakashi donc ne ba fika dombi est-ce que e ka expérience il s'est partagé ni ici finiront tchawa et ta Cameroun tchogomina il date de là depuis 2004 alors il t'a ratchou du mena c'est conseil du meilleur qui t'a récolté gelea alors gelea ni ato il t'a
et sans faire et sera de faire wol mettra duguma sera de faire. Oui, gɛlɛya kama ne taara duguma sira fɛ parce que waati y'a sɔrɔ voyage ka nɔgɔ dɔɔni Mali ni Cameroun cɛ parce que ne bɔra yan ne ye carte ta ka taa Cotonou après Cotonou an ye carte ta ka na Nigeria après Nigeria Cameroun mais an bɛ se waati min na tiɲɛ o y'a sɔrɔ Cameroun ye mun ka di quoi ye mun ka gɛlɛn gɛlɛya tun don parce que o y'a sɔrɔ nɛgɛ baara ni ma daminɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ la Cameroun ma nɔgɔ waati mais e sera ka dɔn cogo wari bɛ sɔrɔ nɛgɛ la bon n donna na n y'a dɔn parce que mɔgɔ kun b'a la u kun bɛ wari sɔrɔ mɔgɔ kun baara kun bɛ wari sɔrɔ an y'olu donna dɔɔni fo ka na kɛ an y'a dɔn a bɛ cogo min na parce que nɛgɛ baara in a daminɛ i tɛ girin ka don a la ten k'i bɛ inverser a kɔnɔ quoi bon n'i b'a daminɛ i b'a daminɛ ni wotoro boli de ye fɔlɔ wotoro pusu kelen mun dɔn a dɔn e y'a daminɛ n'o de ye n y'a daminɛ n'o de ye i bɛ wotoro de ta wari bɛ d'i ma peut-être patron bɛ se ka 2000 d'i ma e bɛ taa yaala ka taa nɛgɛ ɲini i b'a san n'i nana wula fɛ i bɛna feere ale ma ale b'a ka 2000 retraité ka bɔ a la. A ka pourcentage a b'o d'i ma e ka pourcentage a b'o d'i ma. Oui par exemple ni nɛgɛ bɛ san 10 sisan ou bien 20 parce que waati an bɛ don nɛgɛ la waati o y'a sɔrɔ nɛgɛ kilo ye dɔrɔmɛ 3 de ye Cameroun o y'a sɔrɔ nɛgɛ kilo an b'a san sur place dɔrɔmɛ 3 dɔrɔmɛ 7 par exemple i bɛ taa feere dɔrɔmɛ 10 voilà dɔrɔmɛ 7 de kun don a bɛ taa feere dɔrɔmɛ société b'a san a bolo dɔrɔmɛ 10 ya kuma la bon o waati ni wari d'i ma n'i taara n'i nana i bɛna feere patron ma peut-être dɔrɔmɛ 9 fila min bɛ o ye ta ye bon fo kana kɛ sisan nɛgɛ yɛrɛ sɔngɔ nana yɛlɛ nɛgɛ yɛrɛ kilo bɛ taa sisan fo 30 sisan an bɛ don min na bi a bɛ taa société yɛrɛ b'a ta fo 36 bon quartier yɛrɛ kɔnɔ i bɛ se k'a ta mɔgɔ bolo 30-26 comme ça tu vois non voilà mais société yɛrɛ b'a ta bolo peut-être 36 mais sisan nɛgɛ sɔngɔ yɛrɛ la mais mɔgɔ bɛ k'i ka nɛgɛ baara kɔni n'i nana a daminɛ kɔni o y'o de ye fɔlɔ n'i b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ a la i b'a daminɛ duguma fɔlɔ n'i nana wotoro bɛ d'i ma i bɛ taa yaala ni wotoro ka tile ka wotoro pousser ka nɛgɛ ɲini n'i nana i ye mun sɔrɔ la i bɛ dɔɔnin mun sɔrɔ i b'o mara i yɛrɛ fils de la musique i yɛrɛ b'a dɔn i bɛna baara i bɛna expérience sɔrɔ i bɛ t'o la i bɛ yɔrɔ dɔ ye i bɛ emplacement dɔw ka ɲi i bɛ t'o yɔrɔ louer i b'o k'i ka dépôt ye a se mun na e yɛrɛ b'i sigi sisan denmisɛnninw bɛna ka na nɛgɛ feere e fana ma sisan d'accord tu vois non e fana b'a san sisan n'a cayara sisan bon alors a se mun na ni yɔrɔ sɔrɔ ni emplacement sɔrɔ sisan k'o ta déjà ni hali ni wari t'i bolo wari bɛrɛ t'i bolo mɔgɔ b'i sɔrɔ mun b'i ka wari dafa parce que mɔgɔ bɛ ka confiance da voilà mɔgɔ b'i patron sɔrɔ n'a sɔrɔ peut-être e y'a san e ka kan ka nɛgɛ bɔ tonne 10 tonne 5 wari bɛ bolo i bɛ mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ min bɛ se ka tonne 5 wari fara a kan d'accord bon a dɔw yɛrɛ bɛ yen hali ni mɔgɔ da min la o b'a fɔ bon yɔrɔ ɲini ni yɔrɔ sɔrɔ wari de i b'a san voilà mais a daminɛ kɔni n'i k'i ka nafa sɔrɔ la f'i ka tɛmɛ nin bolo de kan parce que n'i ma tɛmɛ nin bolo kan e t'a dɔn nɛgɛ bɛ tɛmɛ e tɛ se k'o dɔn a bɛna fɔ an ka maa minnu bɛ Bamakɔ yan nɔ yɛrɛ i n'a fɔ dɔw bɛ gérants ni wotoro fɛnw minɛnw ta sugu la ainsi de suite donc o suguya ninnu don n'est-ce pas au début i b'a daminɛ o cogoya ninnu na o suguya ninnu don n'i ye wotoro ta sisan n'i ye wotoro lankolon de bɛ yaala i bɛ yaala mɔgɔw b'a fɔ ko bon oui place b'i bolo batterie collision ainsi de suite voilà n'a bɛ yaala sisan mɔgɔ u b'i ka nɛgɛ feere i b'i to yaala la i bɛ se ka dɔ sigilen parce que baara min don gɛrɛsɛgɛla baara don quoi i bɛ se ka bɔ dɔ sigilen i bɛ se ka bɔ ko n ka mobili bɛ feere ou bien n ka nɛgɛ min bɛ feere o bɛ se ka nɛgɛ ba dɔ jiri la a valeur bɛ ka se hali 1 2 4 a wari t'e bolo mais i bɛ taa fɔ patron ɲɛna bon n y'a marché ba dɔ sɔrɔ a filɛ nin ye patron bɛ na ka na a bɛna marché a b'a san n'a taara n'a y'a feere patron b'a ta bɔ a la se e ta mun ye i b'o sɔrɔ o kelen o fila e bɛ se ka jagokun sɔrɔ tu vois non bon a dɔw bɛ yen n'i m'o sɔrɔ i b'i ta kɛ wotoro poussé fo ka taa i bɛ dɔɔnin sɔrɔ i b'a mara n'i y'a mara n'i ye dɔɔnin sɔrɔ sisan c'est comme ça mais donc ça veut dire que e y'a daminɛ ten cogo min na bi bi in na donc a bɛ cogo di e yɛrɛ ka niveau bɛ cogo di bon bi bi in na ne yɛrɛ kɛra ne yɛrɛ patron de ye nɛgɛ patron de sisan mɔgɔ yɛrɛ de b'a ɲini ne fana ye mɔgɔ bila o b'a san mɔgɔ fana bɛ yen donc vous avez le fournisseur alors voilà ani Libanɛ dɔ baara kɛ société ka ca yen mais an ka base ye Libanɛw de ye ani Libanɛ dɔ bɛ société ko Prometal c'est international olu ka société a fanga ka bon kojugu donc ok 19 ans de vie au Cameroun alors sans jumɛn yɛrɛ et sans à partir de quelle année et commencera ka lafiya sɔrɔ k'a fɔ ko i bɛ ka i yɛrɛ ka entreprise baara tɔnɔ bɔ bon n yɛrɛ commencé ka lafiya sɔrɔ nɛgɛ baara la en 2009 kana 2010 là 2009 voilà on commencera ka lafiya il y a une dizaine d'années maintenant oui mais o bɛɛ y'a sɔrɔ ni mɔgɔ bɛ baara kɛ kosɛbɛ bon 2010 kana k'a daminɛ
2019 yɔrɔ ninnu ka na vraiment o kɔni y'a sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni n ye n ka ko ta a mɛn. Donc maintenant vous êtes devenu le big boss. Voilà. Ok. C'est ça. Alors n'an y'o fana ta ka jateminɛ est-ce que an b'a fɛ k'a dɔn an bɛ sigi kɔfɛ dɔɔni. Oui. Parce que là i taara Cameroun i ko gɛlɛya de yɛrɛ taga mais avant que i ka taa Cameroun kɛ e to Mali la yan nɔ e tun bɛ mun baara kɛ. Bon quand to Mali la ne ye ɲɔnɔ ka de ye. An ka baara ye malo sɛnɛ de ye. Segu Mara. Segu Mara. Ne Segu ne bɛ bɔ Segu région na. Ok. Ɲɔnɔ kɔlɔn kɔnɔ. D'accord. An ka dugu ye Dabakan ye. Dabakan. Voilà NDC Dabakan. D'accord. Bon an ka baara ye malo sɛnɛ de ye. Bon a waati kɔnɔna na. E kun ye cultivateur de ye. Voilà cultivateur voilà sɛnɛkɛla ye voilà n ye sɛnɛkɛla de ye. Ok. An ka baara ye malo baara de ye. Ok. Bon o waati kɔnɔna na gɛlɛya nana don an ka yɔrɔ la parce que ji san fila kɛra la ɲɔgɔn ji fanga bonyana anw fɛ yen kosɛbɛ. Parce que ni ji fanga bonyana. Ouais. I b'a ye a tɛ se ka a bɛ jouer sɔrɔ kan quoi. A bɛ jouer malo kan. A bɛ jouer malo kan. Ok. Bon n'o kɛra fo dɔ ka déplacer ka taa ko dɔ kɛ ko dɔ ye. Voilà dɔ yɛrɛ kɛra ne bɔkun sababu ye. O de kɛra i bɔkun sababu ye. An taara an yɛrɛ sɔrɔ Cameroun. A ma kɛ nimisa fana ye. A ma kɛ nimisa ye. Daminɛ gɛlɛyara. I tun bɛ wotoro pousser mais bi bi in na i bɛ don 4x4 de kɔnɔ. C'est ça. Ça c'est très bien. O ye Ala ta ye. Fɔlɔ a taara mobili de la. Cameroun mais sisan a b'a kɛ vol de la. O don mɛnɛ. Donc mɔgɔ si ka n'i bolo jigin espoir bɛ à tout moment tant que n'i bolo ka i sen ka ɲi i bɛ se ka kuma bɛɛ vraiment il faut garder toujours espoir ka cogo cogo don dɔ la Ala bɛ na fiɲɛ bɔ dayɛlɛ i ye quoi. Ça c'est sifinnakaw fana bɛ ɲɛ bɛ nin na c'est ça il a essayé de relater un peu son expérience avec nous, sa vie du Cameroun, à Tarachogomina, à Gilamine Soroyeno, à Tchaman Fala. Bonia for Andoye, bien, la diplôme Bambo, quand on tourne pousser Bomoyano. À quoi me tiare? Ah, non, Cameroun a un diplôme. Il va se Cameroun, je vois son diplôme Babou. Mais vous trop poussé. Camerounais, qui veut Cameroun d'abord là, à mon nom. Voilà, Camerounais, a eu un bout de gâteau d'Aukuna, où il y a la café. Mais est-ce qu'il y a une vie qui par rapport à... Non, il y a une vie qui est parce que il y a un balokano. Balokano, Cameroun, balokano, Ali Binani, même en Ouatimina, le contexte actuel. Alisa Cameroun environ na balokano il y a la il y a Dominico Kano. Il y a un seul club qui a sorti de la Cameroun. Bon, Cameroun seul club koni avec ses bichegima. Ah non, ça va par rapport à... Avec ses bichegima. Voilà, club c'est bichegima. D'accord. Sinon quoi Dominico où Sénégal quoi, Dominico do kacha. OK. Voilà où Sénégal obi obi fence bananguni kabo ni o ka sene fɛn fana ka ca quoi parce que fana ka jamana Afrique centrale bɛɛ bɛna sanni kɛ olu fana fɛ yen Afrique centrale bɛɛ bɛna sanni kɛ olu fɛ yen mais an b'a dɔn maliyɛn kɔni ka teli ka taa nafolo ɲini jamana ma de ka Gabon Côte d'Ivoire et puis Sénégal ninnu mais Cameroun je crois que est-ce que maliyɛn ka ca yen nɔ maliyɛn ka ca Cameroun maliyɛn parce que maliyɛn fɛn bɛ Gabon ni Congo ni Guinée équatoriale a bɛɛ tɛmɛna Cameroun de Cameroun bɛ frontière a bɛɛ tɛmɛna Cameroun. D'accord. Cameroun malien ka ca bon. Et Cameroun fan jumɛn? Douala ani Yaoundé malien ka ca mais malien ka ca yɔrɔ mun o ye Douala de Cameroun yɛrɛ fana ko bɛɛ fana de ye Douala ye. A bɛɛ jagokɛla fana quoi. A bɛɛ jagokɛla ye. OK. Voilà. D'accord, très bien. Alors Cameroun ka di je crois que jeunesse et développement yɛrɛ kun bɛ Cameroun kan ni Ala sɔnna ma ka taa malien den minnu sigilen bɛ yen ka t'u ka u bɛ ka balo cogo min na gɛlɛya minnu bɛ yen an b'o question poser kunna sɔɔni parce que i ye maliyɛnw fana ka ɲɛmaa ye Cameroun jamana kan il est vraiment important k'an ɲini o fana la à travers le haut conseil des Maliens de l'extérieur. Alors M. Traoré, je crois que c'est ça l'objectif de l'émission Jeunesse et Développement. A bɛɛ bɛ k'aw ka point de vue fɔ a bɛɛ bɛ k'aw ka expérience partager ni tɔw ye alors k'a fɔ ko waritigi dɔrɔn de bɛ na Jeunesse et Développement plateau kan non c'est pas ça an bɛ mɔgɔ wele ka na minnu fana vraiment on m'a de là nous non ça ne va pas du tout comme on le dit c'est ça l'objectif quand on dit jeunesse et développement l'émission traite dans tous les domaines il crée domaine il crée il crée artiste il crée comédien il crée il crée kenre barakela ambi wele ibina nga plateau kan ambe masala il ka bara hukumu konna kan il faut hakilina fana mbila ka se ko o dimi ma to an fana se ka baara kɛ ni o ye cogo min na sifina ka bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ la cogo min na c'est pourquoi an y'aw fila wele ka na e bɛ bolola baara min na je crois que
bola barain abe sangala bi Bamako ma caman ba kono nga ma caman fana ta ɲɛdɔn kosɛbɛ. Alors bibina est-ce que e bɛ se ka mun de fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifiɲɔgɔnw ye dans le domaine de la formation parce que là c'est très important. Alors an yɛrɛ bɛ baara min na bi ma caman ba kɔnɔ bi. Dans le domaine de la communication vraiment c'est compliqué mɔgɔ caman ba kɔnɔ. Alors sifinakaw ko ko wari telimani a bɛ sɔrɔ cogo min na pour que nga wa fila wa kelen sɔrɔ journée kɔnɔ dɔrɔn nga tan sigi ka terminer ye donc c'est pas facile. Aw an bɛ bɔ nin kɔnɔ cogo di e yɛrɛ bolo an kan ka bɔ nin kɔnɔ cogo di? Bon Sidibé, le problème est que mɔgɔ caman de bɛ bololabaara ta ka wari bila bololabaara yɛrɛ ɲɛ quoi. Donc bon n'o kɛra baara kolon kɛbaga bɛ caya quoi. C'est clair. Parce que k'i ɲɛsin i ka baara ma i ka se ka baara dɔn ni formation minnu kun bɔra i ka se k'olu kɛ donc ne bolo o de bɛ na ni développement ye jamana yɛrɛ kɔnɔ parce que an bɛ don min i n'a fɔ bi i b'a sɔrɔ denmisɛnnin caman bɛ yen u b'u kɛ bololabaara kan mais u mago bɛ wari de la olu tɛ ka baara yɛrɛ ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn quoi. Donc an y'o caman sɔrɔ parantiw la i b'a sɔrɔ u bɛ na baara yɔrɔ la u bɛ na wariko de la u tɛ na baara la. Bon n'o kɛra olu caman de b'u yɛrɛ ta u bɛ taa baarakolonw kɛ mɔgɔw ye bon olu fana bɛ se ka o degunba b'an kan bi an bololabaarakɛlaw kan quoi. I t'a sɔrɔ denmisɛnnin dɔw bɛ yɔrɔ dayɛlɛ u tɛ se baara la donc u b'an bɛɛ tɔgɔ tiɲɛ. Donc oui allez-y. Voilà donc o degun b'an kan kosɛbɛ parce que olu mago bɛ wari de la bon moi à mon avis i ka se ka baara ɲɛdɔn ka formation ɲɛnamaw kɛ pour que i ka avancer i ka jamana fana bɛ avancer bon o kɔni o de ye ne yɛrɛ fɛla ye. D'accord. Donc bɛ k'i wasa don i baara min na. Voilà. K'a fɔ ko c'est vrai baara kɔni tɔnɔ ye ka hɛrɛ de sɔrɔ a la ka wari sɔrɔ a la mais baara f'i ka mun fɔlɔ. Voilà. La patience vraiment c'est o yɛrɛ de baara ye la patience mais ka don a la sans ka teliman sɔrɔ o ma ɲi i n'a fɔ cogo min na ko ko n'i donna la teliman na dɔrɔn ka hɛrɛ sɔrɔ i t'a sɔrɔ ko tɛmɛ dɛ. Donc n'i bɛ ko ɲini i ka sɛgɛn fɔlɔ. Voilà i ka sɛgɛn i k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn. C'est important. C'est important. An ye sɛgɛn min ye baara in kɔnɔ a sɛgɛn ka ca quoi. Ok. A bɛɛ tɛ se ka ɲɛfɔ. Alors i bɛ se ka dɔɔni fɔ a sɛgɛnni na parce que là mɔgɔ min ɲɛ b'an na u fɛ ko Traoré donna écran dilan na sisan dɔrɔn a y'a ɲɛdɔn un coup. Alors i ka expérience ye jumɛn i ye degun jumɛn de sɔrɔ a la. Bon an ye degun dɔw sɔrɔ a la par exemple baara kɛra cogo il y a des accidents de travail. C'est clair. A bɛ se ka kɛ dɔw ka radio bɛ se ka ban i bolo ou bien dɔw ka écran bɛ se ka ban i bolo donc ni mobilitigi minnu m'a faamu forcément i b'a sara de. Ouais. Bon o degun bɛ yen nɔ quoi o degun bɛ yen bon baara in yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna na client dɔw bɛ yen nɔ i bɛ taa sɔrɔ u ka misɛn donc parce que ni an ye mobili walanga tan i b'a sɔrɔ client dɔw bɛ yen nɔ u tɛ fɛ ka mobili ka walanga bon c'est très généralement an b'a fɔ n ko client ka t'u sigi kɛrɛfɛ ou bien u ka taa ka mobili to an bolo n ye dɔw ka mobili walanga bon a dɔw b'a fɔ ko bon nin kun bɛ n ka mobili kɔnɔ donc bon an dun ka baara in tɛ taa mobili yɛrɛ kɔnɔna walangali kɔ. D'accord. Voilà donc a tɛ se ka kɛ cogo si la n'o tɛ. Bon o degun dɔw bɛ yen nɔ an kan quoi. Voilà. Mais est-ce que degun wɛrɛw bɛ yen nɔ i n'a fɔ accompagnement parce que là c'est très important aw ni état jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw rattachelen bɛ domaine min na ministère min yɛrɛ la est-ce que o yɔrɔ la jamana bɛ ka a dɔn aw ye k'a fɔ aw ka baara in bɛ ka kɛ nafa ye ka ɲɛsin sifinnakaw ma ka aw dɛmɛ wa? Bon au canal là ne ma o dɛmɛw sɔrɔ fɔlɔ. Ok. Bon ma o formation fɛnɛ sɔrɔ mais a ka di n ye k'olu kɛ don n'a nataw la. Ok. Jamana ka dɛmɛw pour que ka formation kɛ mun bɛ se k'an ka baara développer an bolo. Ok. Ok mais hali sigida ninnu aw bɛ sigida min na par exemple aw bɛ commune 6. Commune 6 peut-être est-ce que de temps en temps colloque ninnu ɲɛnajɛ minnu bɛ yen nɔ est-ce que aw bɛ postuler olu la k'a fɔ ko ka se ka taa aw parfaire votre
votre parcours professionnel. Ouais. Bon, ne m'a délé qu'au participer. M'a délé qu'au participer. D'accord. Mais comme nous donnons nos cours donc m'a délé qu'au participer. Alors, est-ce que nous est-ce que nafa bon, est-ce que Waribe sera là à Barakele c'est estimé, vous pouvez estimer à combien par exemple? Bon, nafa sera là. Barak on est tout ni be barak on ni te ka bla nafa do de bala. Voilà. C'est ça. Bon, amène nafa do sera là. OK. Ouais, effectivement. Barakele vous pouvez estimer Barakele na montage kelena. Et puis, c'est damine wa kelena ka tabla wa fla fo wa saba. D'accord. Bara kelena. OK. Voilà. Ça dépend quoi, avec dépend bara tugoya la ni mobili refene tugoya la. Mobili yanga par exemple. Voilà. Mobili ay non, mobili tikele. Mobili tikele. Ah, mobili tikele, mobili ali ou arabe sont tikele. C'est vrai. Donc c'est un peu ça. Ouais. Donc ni mobile valeur ka bon il va sur la radio valeur fene bon donc on lui fait nous bala. D'accord. Voilà. Okay. Mais est-ce que de temps en temps si quelque chose clair bela ko ima barakelen soro wa aka baraina ka sigiti bon anga baraina ka gelen clé kono agera tugo il ta sur alni ma montage ke do benna kanu ba radio régler ou bien dépannage là c'est ça il va sur écran me do ko no tise ga manipuler ouais ou bien faire no ka kala donc tise quoi donc fi nous nana iba nye irula avec etane d'accord donc Jawa bon nous beta lu bese ga dodima donc c'est juste une somme forfaitaire quoi. Ouais bon Jawa parce que les réglages là va sur anti prix fort là très généralement voilà c'est ça c'est important. Alors monsieur Talaga expérience il faut en l'état Cameroun Tchogomina sigilé mi ayi muso furu non ay dujo Cameroun ka jo malla est-ce que aka barain konnana krengene la kenre baraini ibala bi ekran bara est-ce que aujourd'hui mabiseka foko abiseka ke sabuye ima ka eka avenir préparé fokata ka famille fondée wa c'est possible baraina c'est possible parce que barain kono nere muso fura kono ka deun sora kono d'accord donc on peut dire que barain kono il sait qu'il y a avenir glanaï d'accord ouais, mais avec dépend ire de là quoi ire là voilà parce que ni bara mine tuga mina mogo vene bi minetine voilà d'accord. C'est important, donc c'est ça l'importance de l'émission Jeunesse et Développement. Alors, je crois que Ali Biami Djemoukan kono Jeunesse et Développement, parce que là, il a déterminé et Bibina Malin Dinu Siglimbe et Cameroun Djamanaka. Monsieur Tala, je crois qu'un mot aux questions posées. Oui, c'est ça. Est-ce que Aukalion Betchougoudi Aouni et Djamanyamou? Parce que là, il y a non ameni nyiniga krengene ala malien be ka gela misra jamana ka mais primo awni yen famo chebe chugo jumena oui alhamdulillah ni ngali jana ko sebe parce que nere na ko ye nindi d'accord bon ani Cameroun che famo gelao banka ko sebe re o gela mun banka oui gela demandoni d'accord parce que Mali Cameroun c'est accord ban ñongo ci OK accord ma respecté avec sawe ka gela c'est homme oui tiens bon anga gela folo ani Cameroun yere ci oui 4 séjours kuy d'accord oui parce que afro malien ka 4 séjours gratuit kanga di malien de ma Cameroun malien dron normal convention ni Mali Cameroun ci malien c'est ka fait Cameroun fana be se ko ñongo ke Malla de voir convention ruba kono OK voilà malien c'est ka vie Cameroun comme Camerounais Cameroun fana ka vie Malla comme étant malien oh mais ouais follow 4 séjours ni absela ka gratuit ana dini ma so gratuit de semaka mais war musara avec a chaya on ma kosebe parce que follow ni kun tarali ka cadre simple ou bi 4 séjours ni wa dima bi se ka wa kele wa fla soro ba dima mais am yorom na bibina a soli kera baray
A kɛra surafɛn ko surafɛn kɔni tɛ sa mais i b'i sɛgɛn yanni k'a sɔrɔ. D'accord. Voilà parce que le 1 u bɛ passeport demande i bolo. Bon ni passeport yɛrɛ b'i bolo i bɛ se ka wari min di ba a bɛ se 8,000 ma yanni ka carte séjour sɔrɔ. Mais mun de b'o kɛ danabaliya de don wa? Non danabaliya tɛ parce que danabaliya tɛ olu de tɛ ka accord respecté. Parce que malien carte séjour gratuit kan ka d'i ma. Mais n'a m'o respecté déjà ça veut dire olu bɛ ka bɛnkan de kɛ sisan. Hali ni passeport i bolo i bɛna 8,000 ɲɔgɔn i bolo dépenser ka sɔrɔ carte séjour sɔrɔ n'o t'i bolo ni passeport t'i bolo carte séjour tɛ se ka sɔrɔ. Bon pour que k'a sɔrɔ o la san a bɛna ani carte d'identité f'i ka taa Cameroun burusi kɔnɔna na e bɛ se ka tile 2 kɛ voyage la i bɛ taa o b'a d'i ma n'u y'a d'i ma n'i nana 3 mois i bɛ tila ka segin u b'a prolonger tuguni i bɛ taa ka segin mun ko la wari mun sara o la ani i bɛ taa mun kɛ i tɛ baara kɛ a ka ca. Cameroun bɛ fɛɛrɛ bɛɛ de tigɛ ka se ka wari bɔ an kun ni poche na. Vraiment avec le sababu quand an ka consul yɛrɛ bila gɛlɛyaw la parce que mɔgɔ an mana wuli an b'a bon i bɛ ka kana consul b'a kalama parce que consul fana bɛ ka wuli ka seko bɛ k'a la yamala Cameroun tɛ ka sariya ni bato bon vraiment ni an ka autorité sera k'a lajɛ an ka ministre sera k'a lajɛ ka dɛmɛ don nin ko in na a bɛ diya an ye kosɛbɛ. Mais yan'a ka se ministre so ma je crois que aw lielen bɛ structure dɔ ni o ye au conseil des Maliens de l'extérieur. Oui. Alors ale ka rôle bɛ ka kɛ mun de ye ni gɛlɛya in na. Ale ka rôle a bɛ ka jɔyɔrɔ fa quoi. A bɛ ka jɔyɔrɔ fa parce que action fɛn bɛ kana an b'a ci au conseil ma. Conseil fana b'a se a seyɔrɔ la. Mais a b'an minnu kun kan ni anw fana kumana n'u y'an kumakan mɛn o bɛ se k'a ta da la quoi. Voilà sinon au conseil bɛ ka jɔyɔrɔ kɛ. Voilà ani o tɛmɛnen kɔfɛ fana visa ko pour fana de b'an dala tuguni. Bon a fɔra visa gratuit ka di malien ma. Bon maintenant sisan visa Cameroun bɛ ka di malien sa 20,000 120,000 francs. Et fana i b'a sara ligne fana na. Ah non, ça c'est pas clair. Bon ligne fana n'i y'a sara ni e donni kɛra dɔrɔn i ka wari bɛ taa fu la. Et puis a tɛ remboursé. A tɛ remboursé. Non ça je sais. Voilà a tɛ remboursé. Bon maintenant n'i bɛ taa visa fana ta f'i ka taa Sénégal ka taa visa ou bien Côte d'Ivoire ka taa visa ta bon i b'a dɔn i bɛ taa ka segin mun k'o la ou bien i bɛ taa i bɛ hôtel sara ni fɛn ninnu c'est trop. C'est très pénible. Voilà a bɛ mɔgɔ déranger k'a sɔrɔ anw dun b'a d'u ma fu la n'u bɛna ni Cameroun bɛna Mali la consulat bɛ visa d'u ma u tɛ sɛgɛn. Bon maintenant olu bɛ k'o de kɛ sisan ka visa minɛ an bolo jusqu'à 120,000 francs a gɛlɛyaba de b'an ni an kan bi. D'accord. Bon Cameroun ye jamana min malien caman bɛ taa parce que malien fɛn bɛ Congo fɛn bɛ Centrafrique ni Tchad ni fɛn ninnu na olu bɛɛ de bɛna sanni kɛ Cameroun. Bon ni nin bɛ sisan a bɛna degun se malien bɛɛ lajɛlen ma. Bon k'ale ka togo bɛɛ ka visa ko nin u ka sigi ka kuma na visa nin ka bɔ yen n'u ma sɔn ka bɔ yen o mun bɛna an bolo an fana ka min ɲɔgɔn minnu bolo parce que Cameroun ye fɛn sugu n'i y'a ko k'i la i k'a k'a yɛrɛ la n'i y'a k'a la a b'a dɔn k'a fɔ vraiment i bɛ ka u bɛ sɔrɔ ka kunu ka bɔ sunɔgɔ la. Mais est-ce que an bɛ yɔrɔ min na est-ce que an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana kelen bɛ ka o mesure kelen ta wa k'a fɔ an ka jamanadenw bɛ ka tɔɔrɔ min sɔrɔ olu ka jamana kan est-ce que ici également olu ka lasigiden minnu bɛ Mali la o fana bɛ k'o gɛlɛya oui pour le moment parce que nin waati in kɔnɔ na gɛlɛya kɛra an kan an yɛrɛ ye kuma caman fɔ an ka consul ma vraiment nin ko bɛ cogo min na a k'a lajɛ Cameroun bɛ ka kana o k'a k'u la quoi parce que n'a ma k'a la o tɛna réagir bon consul fana commencera ka o fana kɛ bon o kelen min kɛ n b'a dɔn u ka mɔgɔw ɲɛmɔgɔbaw bɔra kalama bon Cameroun fana pour info i b'a sɔrɔ ko caman bɛ kɛ duguma ɲɛmɔgɔbaw b'aw t'a kalama bon an dun b'a kalama caman t'a k'i sɛbɛ ko ye bon nin kɛra sɔrɔ o bɛɛ bɛna bɔ a kalama sigafɔ bɛna k'a la voilà. D'accord. Alors je crois que an bɛ don min ko bi parce que i ko i ye déjà il y a 19 ans i bɛ Cameroun jamana kan Maru i ye nationalité sɔrɔ i kɛra Camerounais ka ban. Bon Cameroun nationalité m'a ɲini kan kɛlɛ sinon n'i y'a ɲini n b'a sɔrɔ a sɔrɔli kɔni n'i y'a ɲini n b'a sɔrɔ. Mais n'i b'a sɔrɔ est-ce que gɛlɛya b'a la wa i kan ka sɔrɔ i san joli comme i kan ka san joli kɛ dugukolo kan. Cameroun yɛrɛ kɔni ye n'i sera san 6 san 7 ka taa san 10 na nationalité n'i y'a ɲini u b'a d'i ma. D'accord. Mais malien ka nationalité ɲini a man ca ka malien bɛ wuli ka nationalité ɲini a man ca malien fɛ sinon nationalité n'i sera san 7 ka taa san 10 ma Cameroun o bɛ nationalité wa n'i y'a ɲini u b'a d'i ma. D'accord. Et puis fana ni Cameroun muso fana furu nationalité fana b'a d'i ma. O b'a teliya quoi. O b'a teliya. D'accord. Mais est-ce que e yɛrɛ ka yita ye mun ye parce que i bɛ Cameroun na mɛnna Cameroun sifinnakaw ni Mali sifinnakaw est-ce que danfara jumɛn b'u cɛ i n'a fɔ cɛsiri ta fanfɛla la i n'a fɔ timinanda ta fanfɛla la. Bon tiɲɛ yɛrɛ la Cameroun timina ka di n'anw ta ye. Cameroun tɛ décourager baara la. Tɛ saliya baara la. D'accord. U tɛ maloya n'u ka baara ye. Complexité quoi. Complexité la. Cameroun tɛ maloya k'a fɔ k'a bɛ nin baara in na Cameroun ɲɛ bɛ fɛn min na wari bɛ sɔrɔ fɛn fɛn na Cameroun b'o kɛ.
voilà et puis fana kalan fana b'u fɛ yen hali n'u bɛ Cameroun bɛ si kɔngɔ la a den kɔni bɛ taa kalan kɔni kɛ hali n'a bɛ si kɔngɔ la hali n'a bɛ sonyɛli de kɛ o den kɔni bɛ taa kalan kɔni kɛ bon u y'u fɛ yen tiɲɛ na u bɛ baara kɛ d'accord u bɛ baara kɛ d'accord voilà. Mais selon vous, qu'est-ce qui doit être fait pour améliorer le quotidien des jeunes aujourd'hui ici au Mali? Mon erebolo, chifna kao, ame bara min nabi, ou bien ame chogo min nabi, mune kanga kemi mato kan anreka, ka andeme angase kanga vie quotidienne nabe, kaseka musaka kaini, ou bien kaseka sababu nyumando kami mato, parce que là bibina ma demelega gale, parce que afuranga plateau la semaine passée là, bibina pour que iga seka deme bini fika ke catégorie d'orikono. Tout catégorie kono amano wal ni compétence bila mote i jate ko sobe donc mamu nga maw de mebi ina fo Mali wartigu uluga warube do fenre de la minte ma deme rere donc RF mune kanga ke bi pour que ka sega jeune deme jeune ni baraka di uye ku deme ko sobe bon deme ni a folo folo on te jingi wartigu la ko sobe parce que bibi na dana de tiana ko chamana tu vois non parce que bi mogo wele kana ka barake war dama aka chamba on fait Cameroun bon ni watu be wati mogo be mogo la sunitli iti wati sisi kam wati harmadela c'est ça wati be mogo bi mogo la ka barake la ok mais munu bu décourager imana wadi mu ma ko ka barake o bi wardo dawara fe tinya ajina safa junga dunga ta don bono kera wati bi décourager mu fo jeune yena danaya aka grine wari mogo ni confiance soro ok hein ni confiance ka grine wari it's ga war soro ni danaya tikam ani wartigi ni mogo dantila fudu aka gele mogo ka danaya de ni folo tout à fait ni danaya soro la isago soro suna wati gene sa ka wari ka wari yo fu mogo de ka deme ka ke wari ni mogo ma deme wari ni tsega yiriwa d'accord danaya de chana jenu kana pressé kuma wari ni do ana dundu tikile mogo ka wari ni bi ka dumbi ka wari ni bi ka soro ki jalabi bo de be ka joanka c'est ça fika munyu ika dodo kolon c'est dodo mino ko oui tiens voilà très bien merci Atala Djarain alors c'est kana kamino ka prom do la oui rapidement ambe kuma di ma iba datugo noyi ambe kuma di M. Traoré ma akuma laban fana mi abo fo jom kan bana presque kaban alors M. Traoré et ka inspiration du mais peut-être M. Atala Boraga fin fo bibina kelngina la chifina kauka oisiveté parce que là on n'aime pas trop travailler alors aman jigida fondé kan sobe alors bini réseaux sociaux taka jatemne ko sobe vraiment RB baram ke RB nyugi ka barala RB jo ka barala quoi et pourtant il ka bara c'est noble mais par contre do ka bara et bi rengi ni ga mais muna ulu benye e dunga bara re ga stanu ka bara mais pour toi est-ce que je ne m'en abonne ni cadre qu'on bi ka CBC ta ko sobe wa parce que ala avenir ya on détail bi bon nebe mi fo Mali jeunesse et baron ni klonga ko chara ni sebe ko yi c'est ça c'est pas sérieux a mai jeunesse yere ma quoi problème en est que Mali jeunesse bara yere de manoué Antonindu bara manoué non wari ka war so la fiala ka war soro ka soro ma barake ka live ndo ka dron voilà bon il va jeune chamaye bi be voiture de luxe kono il ta soro ou ka war soro to ala yere de ba c'est déplorable ala bon anga barake pour que ka war soro et puis faut jeunesse ka bla kuna ka fo avenir ya on détail c'est clair et net Mali ko ngera tuko jeunesse de tado et les gens de maîtriser bu boulot ou béton katake voilà c'est déplorable quoi aujourd'hui en chamaye kalon de ke mais ni ya en beta ni baran nunke parce que en be fait ka kodo de réaliser en yere voilà mais vraiment on doit interpeller aussi vraiment mami nous fana beka ako encourager ka ulu fana interpeller akola ni ku inga dabla mais barake ni bara se belama ke ibe war soro mais mami no sno wala uli war soro bi mami no clé goro bi voilà ko ngera teni ya sisan ko bebe teni c'est wala di war soro bi akira bare kuma lama goni bulu anga jemu kanda tuno yi kanyeshi flebrawma ni mami fana mako bila c'est très important ouais ibi ka numéro fana di d'accord sabla ibe bara mina mako kangi rodon voilà ika sika bara keni ire halalai ire wasi c'est important na wele kana aga numéro di pour que
baara min na o bɛ ka kɛ dɔ ka fara yanga kan cogo min na c'est ça. Bon kumakan laban min bɛ ne fɛ n kɔni n bɛ foli yɛrɛ fanba ye yɛrɛ Sidibe voilà parce que mɔgɔ min bɛ jeunesse dɛmɛ pour que k'an bɔ dibi la donc o ye foli fanba yɛrɛ Serifula baarakɛla bɛɛ bɛ fo c'est ça. Bon ne kɔni bɛ min ɲini sifinnakaw fɛ an ka kulonkɛ ninnu dabila an ka baara ta ni sérieux ye c'est clair. Dans l'avenir i b'a ye anw de bɛ kɛ nafasɔrɔ sira ye anw de bɛ se ka kobaw kɛ o tiɲɛ. Mahama bɛ baara ta ni sɛbɛ ye e de bɛ se ka koba kɛ dans l'avenir. Tout à fait. Voilà. Donc o kɔni ye ne fɛla ye k'a ɲɛsin sifinnakaw ma. D'accord. Bon en plus mon numéro de téléphone c'est le 76 36 oui 37 oui 38. D'accord. Il y a le numéro Malitel aussi. Malitel, allez-y. 66 62 96 non mako bɛ nin numéro n'a ye numéro in wele fɛn fɛn bɛ tali kɛ gɛlɛya fɛn fɛn b'aw kan mobili ko ta fanfɛla la i n'a fɔ écran ta o n'a a gɛlɛya caman n'aw ye nin numéro ninnu wele je crois que ni Ala sɔnna ma aw bɛ nimisiwasa sɔrɔ a ko la merci Traoré. Merci beaucoup. Ala ka diɲɛ waati wɛrɛ yira na. Amina yarabi. Inchallah merci. Alors an b'a datugu ni jamukan tɔ ye miniti 3 ye rapidement Cameroun bi bi in na alors an ye caman fɔ a gɛlɛyaw kan alors n b'a dɔn k'a fɔ an tɛ ka gɛlɛya bɛɛ fɔ n'an yɛrɛ ma taa ka taa ɲɛ da ko kan Cameroun an yɛrɛ tɛ lafiya ko la. Ok bon allez-y yani ka bɔ kuma na n bɛna maliyɛn muso minnu Cameroun u ka cikan an bɛn'o lase an ka autorités ma. C'est normal allez-y. maliyɛn muso minnu bɛ yen u ka cikan u ko Mali autorité k'a lajɛ u den minnu bɛ kɔfɛ u ye kalanw kɛ u ye diplôme sɔrɔ bon u ma baara sɔrɔ ni jamana bɛna recrutement kɛ san waati jamana k'a lajɛ hali n'a kɛra to hakɛ mun ye k'o di jamana bɛɛ ma pour que an den minnu bɛ yen an n'an dɔgɔninw bɛ yen u bɛ se ka na a kɛra surasiya ye o a kɛra baara wɛrɛ ye o u bɛ se ka na don n'o kɛra ni mɔgɔ fila jamana i b'a ye maliyɛn den 3 4 bɔra o kana don jamana kɔnɔ ka baara kɛ den tɔ minnu bɛ yen a b'u encourager ka faso nɛgɛ don u la pour que u bɛ se ka segin ka na faso la u b'a fɔ ko karisa taara jamana kɔnɔ faso la a ye baara kɛ bon tɔw bɛ se ka gɛrɛ anw na bon o ye maliyɛn muso ka u bɛ da ka sunɔgɔ ka hami nin de parce que don bolo don ma baara sɔrɔ u taa o bɛna don mina faso kɔnɔ cogo min na voilà o tɛmɛnen kɔfɛ an b'a fɔ an ka ministre an da mara ministre an b'a dɔn parce que ministre mun sigira sisan il était d'abord le ministre des sports a Cameroun kan n'a taara an n'a ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye bonyaw ni dɛmɛ caman k'an ye an b'a dɔn mɔgɔ min don a bi mɔgɔ fɛ an b'a dɔn an ka problème bɛ a bɛ se k'anw dɛmɛ a la k'an dɛmɛ Mali ni Cameroun cɛ u k'a lajɛ ka Cameroun ka se ka consulat ka sigi Mali kɔnɔ yan n'o kɛra i b'a ye an ka baara bɛ nɔgɔya an bolo ni consul bɛ Mali la déjà bon a b'an ka baara nɔgɔya an bolo kosɛbɛ o y'an ka laɲini bɔ ye ka fɔ très bien o kelen n ka foli bɛ Cameroun maliyɛnw bɛɛ lajɛlen ye an nan'u ka ci dilan n y'u ka cikan lase n ka foli b'u ye Ala ka ɲuman se ka to ɲuman sɔrɔ ye Ala ka tunga nɔgɔya aventure bɛɛ lajɛlen ye an bɛ Sirifula fo monsieur Sidibe depuis an nana depuis le 17 jusqu'à aujourd'hui vraiment i y'an dɛmɛ baara la Sirifula baara an b'a mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an ka foli se an ka belebele ma n'o ye Seydou Soumani Madani Haidara an b'a fɔ Ala ka denbaya Ala ka Sirifula Ala ka taa ɲɛ amina rabi amina diyara ye an b'an profiter ka ɲɛmaaba yɛrɛ fo ni o ye Habib Sila ye voilà vraiment ne ma doni kunnadi sawo ɲuman an bɛ Habib Sila fo vraiment depuis Gabon fo sisan Habib Sila a bɛ ɲɛmɔgɔya mun na vraiment ça lui mérite Gabon ale de tun maliyɛnw i mana minɛ carte de séjour ko la ale de bɛ taa wari sara a ye fɛn bɛɛ kɛ maliyɛn ka bɔ i sera hali ni se t'i ye Habib Sila bɛ jɔ n'i ye bon a filɛ place min na nin ye mɔgɔ de y'a d'a ma parce que mɔgɔw b'a dɔn a n'a ka kan an bɛ dugawu kɛ Ala ka sijani kɛnɛya Ala k'an mɛn an kɔrɔ amina merci an b'an profiter ka denkɛ fana fo Gabon ni o ye Tupac ye je crois que a fana jɔyɔrɔ ka bon a fana bɛ ka sen da a fa sen da yɔrɔ la an bɛ Cameroun ka bɛɛ fo Douala Yaoundé justement partout où les Maliens sont au Cameroun an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka tila ka Gabon fana fo Tupac ni monsieur Diarra u bɛɛ bɛ ka an filɛ nin waati la Gabon jamana kan k'a fɔ ko Gabon fana bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati la mais bon ça dépend diɲɛtigɛ yɛrɛ fana ye o de ye ni Ala sɔnna ma a bɛ ban a bɛ nɔgɔya fana alors ko gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen ko gɛlɛya foyi tɛ ni nɔgɔya to kɔfɛ Ala ka a bɛɛ nɔgɔya hali bi an bɛɛ nisɔndiyalen b'a bɔ bɛɛ fo merci infiniment maa min tun b'an bolokɔrɔ an ka plateau kan bi o ye maa fila ye maa fɔlɔ o kun ye monsieur Sana Atala ye il est homme d'affaires également vice-président du Haut Conseil des Maliens établi
au Cameroun. Merci infiniment. Il y a un plateau quand il y a la sonama Dien Watiwere Amidou ko alaka oudan katigela. Alors ma flanan qui monsieur Daouda Traoré ne allait donner bene Daou électronique, il est électronicien fin métallique radio mobile radio écran vidéo à bella jeli aller au donangana baye en wole a ka donner foyena ay gelami françois ya dado ani heremi sur là ay chama foyer ori émission jeunesse développement tableau yi nawbe dien watu nawbe dien roro en fana en bangini au fana ka se ka angorongini mimba to am se ka baruda si ke togo mina ka baradaw kan. C'est ça l'objectif de l'émission jeunesse et développement. Et par contre on a fana makobana un numéro de téléphone 63 0012 95 63 0012 95 ambe douauke ambalma minu be tombouctou jamana kan ko ala jarabi mi seruma vraiment alaka hine minu tana minu banalendo alaka lafia dake belajeli kafoku mali jamana ala sonama ambe bobulula e ambe yangani ala sonama ambe belajeli fo na maseka jamuka infleni sibiri apseka la jantenendo 11h midi akambe Dien Watiwere. Merci.